Salut mes chers abonnés, j'espère que vous allez bien. Ani Antoine Balmao, bienvenue à la chaîne Tech Bamananka. Chaîne min kanami astuce di Auma en Bamara. C'est que je téléphone qu'on a une application de site web donc amolu explication di Auma Bamananka pour que en Balmao nous Bamananga mais avec ce qu'on a fait donc cette vidéo là on a astuce di Auma notification qu'on a là. Astuce avait permettre à notification personnalisée donc ni donner une notification qu'on est à sélectionner donc les messages blalima le téléphone me limé à le couleur au bord donc je trouve ça c'est très cool donc à dire un rétro donc ça peut dire on à vidéo que à dire ma après que à dire do et après que do na fa activer la notification kono ni mɔgɔ ye message bila aw ma a b'a ye a ka téléphone bɛ limé a bɛ couleur bɔ côté la donc c'est très cool a bɛ aw permettre aussi ka personnaliser ka contact min ka d'a ye ka différents couleurs bila contact la pour que ni contact min ka message bila ma directement ale couleur bɛ na i b'a dɔn directement ni contact ne ka message bila ma ka sɔrɔ hali ma de ka téléphone yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ donc au de do am no explication di aw ma donc pour que ka a fonction activer am do an ka paramètre kɔnɔ ni aw donna ka paramètre kɔnɔ a b'a ɲini a ka paramètre kɔnɔ c'est ni bɛ yɔrɔ min na ko notification donc a bɛ yɔrɔ taper ni aw ka yɔrɔ taper a bɛna sɛbɛn ne ye paramètre de pop-up bref donc a bɛ yɔrɔ taper ni aw donna ye a bɛna style de notification donc lumineux donc o yɔrɔ la n'a donna ye o yɔrɔ la a bɛna ye différents couleurs bɛ yen donc couleur min ka di a bɛ o sélectionner donc exemple la an bɛ don ni aw donna an b'a ye donc a bɛ nin position de la ni couleur min ka d'a ye ni a ka yan ta a b'a ye ni message bilala a ma a ka téléphone bɛ limé comme ça ni a bɛ charge couleur min ka d'a ye couleur caman de bɛ yen ni couleur min ka d'a ye a bɛ o sélectionner donc c'est comme ça couleur caman de bɛ yen voilà donc exemple la ne bɛna ni couleur in ta n'an ka nin couleur in ta sisan on va faire terminer a b'a ye sisan ni ne ka message bila ni mɔgɔ ka message bila ne ma a bɛna ye ne ka téléphone bɛ limé comme ça donc exemple an bɛna bɔ ni an bɔra sisan n bɛna message dɔ bila sa yɛrɛ bɛna ye a bɛna kɛ position min donc voilà donc ni message bilala ma a bɛ kɛ tan a ka téléphone photo bɛ limé donc couleur min na aw ka a sélectionner donc et puis encore n'a bɛ fɛ a ka téléphone fagalen i n'a fɔ ni a ka téléphone lumière fagalen don pour que k'o fɛnɛ ta ni message bilala ma a ka limé même a ka limé o fɛnɛ na a b'o fɛnɛ activer donc a bɛ don ya toujours ni aw donna dugumana na sɛbɛnni bɛ afficher même si écran éteint donc a b'ale activer donc n'a k'ale activer donc ni aw donna ye a bɛna nin cloche activer n'a ka nin activer sisan donc ni aw ka téléphone lumière fagalen don a ka ni message nana n'a ka téléphone écran fagalen ni message nana a bɛ mɛnɛ aussi donc la a yɛrɛ bɛ ye ka ɲa de plus donc an bɛna essayer ma kɛ encore an bɛ se k'an ka téléphone lumière faga a yɛrɛ ɲɛ b'a la donc n'an ka message bila sisan a bɛna mana donc voilà donc a fonction bɛ tan de ni message bilalen ma donc i ka téléphone côté bɛ mana comme ça ni lumière min ka di ye i bɛ se k'o sigi i bɛ se k'o sélectionner en fait o tɛmɛnen kɔfɛ donc pour que ka contact ka couleur bila contact min ka di ye ka couleur dɔ bila o la pour que n'o contact ka message bila i ma i b'a ye a bɛ don yan ni aw donna yan a b'a ka contact tɔgɔ sɛbɛn yan
contacter a bɛ ka enregistrer ni tɔgɔ min a b'o sɛbɛn bamanan komi an ka chaîne y'o de ye. Ok, donc ni a ko ta a bɛ plus ta, n'a ka plus ta a b'a ye a bɛ tila ka a b'a fɔ a ɲɛna ko possibilité b'a bolo ka numéro wɛrɛ sélectionner, donc a bɛ se ka sélection kɛ contact la fo 2 3 ka yɛlɛ. Donc o kɔfɛ tome bleu min filɛ nin ye côté la n'a k'o yɔrɔ ta, donc a bɛna couleur ye yan, donc ni couleur min diyara a ye a bɛ ka charger, ni couleur min diyara a ye a bɛ o sélectionner. Exemple an bɛ nin couleur in sélectionner, donc an bɛ ok t'a kan. Aw ka ok t'a kan ni a tigi ka message bila aw ma, donc a lumière bɛ kɛ nin couleur position ye, donc directement a b'a dɔn ko nin tigi de ka message bila aw ma hali n'a ka téléphone yɔrɔ ka jan a la. Donc j'espère que faamuya sɔrɔla la, donc et puis j'espère que vidéo a bɛna aw nafa, donc an b'a ɲini aw fɛ comme d'habitude a ka n ka vidéo aimer, a ka partager aussi a ka amis ma n'a ka groupe sanfɛ ani a ka écrire an ka chaîne na, donc a ka cloche fɛnɛ activer, donc pour que n'an ka vidéo wɛrɛw bila a b'u sɔrɔ cogo min na automatiquement o kɛ message a ma a bɛ jira la ko an ka vidéo bila, donc a bɛ se ka taga an suit. Donc o de don, aw merci beaucoup an ma aw bila yan, donc salut.